Ne tɔgɔ Haidara Ahmadu Alpha. Ne ye mɔgɔ ta responsable ye yan nɔ Telima na. Telima ye société de transport de. C'est la première société de taxi moto au Mali. An bɛ mɔgɔ ta kɛ, an bɛ livraison kɛ. Donc a bɛ ɲini ka san 3 bɔ sisan nɔ an ye nin activité in daminɛ. Ka taa activité daminɛ na fo sisan nɔ à peu près an bɛ une centaine de personnes, de chauffeurs, an ni olu de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara in activité in na gɛlɛya 3 de bɛ na particulièrement. A gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ c'est lié à la situation du pays. Compte tenu du fait que bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko coup d'état kɛra. Donc or entreprise kura start-up pour i ka se ka évoluer, i ka se ka développer, f'i ka se ka investisseurs de sɔrɔ minnu bɛ wari don projet la. Or ni instabilité bɛ jamana la a bɛ investisseurs a b'u lasiran. Donc a bɛ se ka kɛ sababu ye n'an kan ka levée de fonds dɔw kɛ mɔgɔ tɛ a bɛ investisseurs lasiran yan'u ka se ka investir la quoi. Gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen nɔ c'est lié au coût du formel, c'est-à-dire que yanni projet yɛrɛ ka se ka sigi an ma wuli tentɔ k'a fɔ k'an bɛ projet in bila en place. An tun bɛ fɛ ka baara kɛ ni sariya de ye. Donc o taabolo de la mɔgɔ minnu autorité minnu bɛ a baara kɛ an gɛrɛ olu la k'a ɲɛfɔ ye an bɛ fɛ ka moto taxi projet bila mais an tɛ fɛ ka kɛ n'importe comment. Il faut a ka kɛ ni règle ni sariya de ye. Donc au tableau là on a vu que depuis 3 ans maintenant on a évolué formel là parce que l'autorisation est directement. Mais au formel il faut savoir que ça a un coût parce que à ka gɛlɛn surtout pour une jeune entreprise charge ni taxi ni fɛn na an bɛ minnu sara a ka gɛlɛn. Du fait que an ma bénéficier exonération na o bɛɛ ka gɛlɛn entreprise kura ma. Donc an ka et d'autant plus que maintenant an bɛ ka fɛn dɔ de jateminɛ fana mɔgɔ bɛ ka wuli u yɛrɛ ma ka don activité in na sans condition, sans régulation de la part des autorités. Or baara min don n'a ma k'a kɛcogo la a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ ye kasara wɛrɛ ye a kɔnɔna na. Bon o bɛɛ mana bɔ yen nɔ gɛlɛya sabanan c'est surtout lié à la formation aussi parce qu'il faut savoir que an fɛ yen nɔ an tɛ mɔgɔ ta tentɔ i kan ka passer ni étape damadɔ de pour que ka se ka kɛ chauffeur ye. Étape damadɔ ninnu na formation de bɛ kɛ. Formation in tɛ dɔrɔn k'a fɔ k'i bɛ moto boli o dɔrɔn tɛ. Savoir être b'a la, savoir vivre b'a la. I ni mɔgɔ de bɛ collaborer, i ni client de bɛ collaborer. F'i k'a dɔn i bɛ kuma client fɛ cogo di, i bɛ client minɛ cogo di, i bɛ baara kɛ entreprise la cogo di o n'a ɲɔgɔnnaw. Or o baara dun tɛ tile kelen ko ye. Don o don i kan ka mɔgɔw sensibiliser a ko la i kan ka mɔgɔw former. Donc o dun ma nɔgɔn parce que jeune minnu bɛ na baara ɲini na i bɛ t'a sɔrɔ dɔw ma deli ka baara kɛ entreprise la yɛrɛ. Mais dɔw bɛ yen nɔ u delila ka baara kɛ déjà u bɛ baara ɲini na o n'a ɲɔgɔn. Donc i kan ka tu dois faire en sorte que bɛɛ ka se ka baara kɛ o taabolo kelen de la. Client ka sécurité n'a ka satisfaction. Il faut savoir que différence fɔlɔ min bɛ ani société caman cɛ minnu bɛ ka activité in kɛ c'est que déjà an tɛ moto ta k'a di mɔgɔ ma tentɔ directement. Comme j'ai dit étape fɔlɔ ye min ye o ye entretien de sélection de bɛ kɛ fɔlɔ. Ni sélection bɔra la papier damadɔni bɛ yen nɔ minnu kan ka na min bɛ sélection dafa. Donc n'a yɛrɛ k'a fɔ ko i nakun ye nin baara de ye i motivelen don tout ça an bɛ sɔrɔ k'i bila étape filanan na min ye formation ye. Formation ye comme j'ai dit moto boli dɔrɔn tɛ client sɔrɔ cogo n'a minɛ cogo. Au-delà de ça sécurité routière fana bɛ kɛ permis b'i bolo permis t'i bolo bɛɛ kan ka o étape in de valider i ka se ka yɛlɛn terrain kan. Ni formation banna i ye formation valider an b'i wele i bɛ na an bɛ contrat signer. Mais yanni i ka yɛlɛn terrain kan étape dernière étape dɔ bɛ yen nɔ min ye visite médicale ye. A kun ye de k'a dɔn est-ce que bana t'i la bana min bɛ se k'i bali ka nin baara in kɛ. Donc n'i y'o fana valider an bɛ sɔrɔ ka i ni agent dɔw b'a bolo a b'a fɔ ma ko superviseur i n'olu de bɛ taa terrain kan. I ye fɛn dɔ dege formation kɔnɔna na a kun ye de k'a dɔn est-ce que i bɛ ka appliquer terrain kan. Donc n'a yɛrɛ k'a fɔ effectivement i bɛ maîtrise b'i la moto kɔnɔ i bɛ ka circulation sariya bato an bɛ sɔrɔ ka baarakɛminɛnw d'i ma. Wa baarakɛminɛn bɛ d'i ma fana moto kelen b'a la casque 2 casque kelen ye client ta ye kelen ye chauffeur ta ye. Tenue fana b'u la tenue suguya 2 de b'an ka chauffeur la. A fɔlɔ ye gilet bulaman de don bande verte b'u la. A filanan ye polo bulaman ni bilenman wa a fila bɛɛ kan Telima ka taamasiyɛn de b'a kan a sɛbɛnnen don ko Telima a sɛbɛnnen don moto fana kan ko Telima. Bon an b'a dɔn fana k'a fɔ ko Bamakɔ circulation sariya kasara bɛ cogo min na i tɛ se ka dan formation dɔrɔn na pour assurer la sécurité des clients. Donc o taabolo la an ye assurance ta chauffeur assuré don client fana assuré don on le souhaite pas en cas de choc. Au-delà de ça sensibilisation bɛ to ka kɛ chauffeur kunna par rapport au risque et en plus technologie de b'an bolo an b'a fɔ o ma ko GPS
min m'an permettre ka chauffeur boli cogo dɔn a bɛ ka moto boli vitesse min na a bɛ ka frein minɛ cogo min na o n'a ɲɔgɔnnaw pour savoir minnu bɛ ka règle respecter minnu tɛ ka respecter u ka se ka bila sira ɲuman kan. Donc o bɛɛ b'a to organisation dɔ de bɛ sen na nin activité in bɛɛ kɔfɛ parce que y a des responsables direction bɛ yen nɔ pour que ka se ka activité in kɛ an ka priorité yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye client ka sécurité ani chauffeur yɛrɛ ka se ka baara in kɛ en toute sérénité en toute sécurité. Bon welewelekan min b'an bolo c'est que n'an y'a ye projet in daminɛ na an ma wuli an yɛrɛ ma ten ka na a bila en place an tɛmɛna ni sariya sira de c'est parce que yani projet yɛrɛ ka daminɛ jateminɛ de kɛra comme aw b'a kalama projet in ça existe dans plusieurs pays déjà. Or activité sugu min don s'il y a pas de régulation a bɛ kɛ anarchie de donc ça veut dire que i t'a sɔrɔ insécurité de bɛ caya accident ko bɛ se ka caya parce que mɔgɔ tɛ mɔgɔ boli cogo dɔn u t'u bɔ yɔrɔ dɔn et en plus de ça aussi a bɛ se ka kɛ sababu ye au lieu k'a ka mɔgɔ dɛmɛ ka baara sɔrɔ a bɛ kasara de lase mɔgɔ wɛrɛ ma donc o bɛɛ de y'a to an ka welewelekan tɛ dɔwɛrɛ ye autorité mɔgɔw ka wuli nin ko in na u ka fɛn bila en place u ka régulation bila en place pour que ni activité bɛ kɛ hali n'a bɛ kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ye a ka se ka kɛ dans les règles et suivant min bɛ ka appliquer an fana kan. Ni client bɛ fɛ ka retour k'an ye an ka baara kɛ taabolo la ou bien an ka chauffeur ka comportement n'a ɲɔgɔnna ninnu sira caman de b'a bolo déjà a bɛ se ka weleli kɛ pour pouvoir avoir le service a bɛ se ka taa an ka réseaux sociaux fana kan ka message caman pour que an ka se ka qu'on soit vigilant comme j'ai dit activité min don don o don baara de don c'est à dire que i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ former bi dɔrɔn bon o y'a bannen don o don i kan k'a tigi former k'a sensibiliser ka mɔgɔw dɛmɛ a baara kɛcogo la. Ne tɔgɔ Fatumata Sidiya ne Telima agent call center de yan nɔ an ka baara bɛnnen don client bɛ weleli kɛ donc an bɛ weleli ninnu an b'u ka appel reçoit en même temps écran min filɛ nin ni ne b'a permettre an bɛ chauffeur localiser donc ni client ye weleli kɛ k'a bɛ quartier dɔ la an b'a lajɛ chauffeur min ka surun quartier la an bɛ chauffeur wele ka client ka numéro b'u bila contact la. Ne tɔgɔ ye Kinu Dawuda Traoré ne ka baara ye formation ye Telima na ni ko formation ka se ka chauffeur dɛmɛ ka se moto in boli cogo ɲuman na formation in bɛ mun kan chauffeur bɛ se ka moto maîtriser ka ɲɛ cogoya min na u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ circulation kunkanko kan cogoya min na k'a yir'u la k'a fɔ chauffeur professionnel de don olu ni tɔ moto boli cogo man kan tɛ ka kɛ kelen ye. O de bɛ Telima ni moto taxi caman différencier bi comme an bɛ k'a ye circulation na concurrent bɛ ka na an bɛ se k'a fɔ concurrent tɛ mais ni fɛn ladegebagaw cayala fo différence de ka kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɔlen kɔfɛ ne bɛ superviseur fana kɛ superviseur ye ka veiller à ce que les soucis que les chauffeurs ont dans la circulation avec leurs motos aussi puissent être résolus dans l'immédiat. Sɔgɔma n'an nana an ka moto inspecter k'a lajɛ fɛn min ni fɛn min bɛ moto la ni min b'a jɛ puisque an ka bolimafɛn ninnu filɛ normalement ni chauffeur kan ka bɔ ni moto ye a kan ka yira k'a fɔ chauffeur ka casque bɛɛ dafalen de don a bolo client ta ka fara a yɛrɛ ta kan o ye Telima ka sécurité yɔrɔ ye puisque mɔgɔ man kan tɛ ka sigi moto ninnu sanfɛla la ni casque t'i kunkolo la. Bɔlen kɔfɛ tuguni an b'a lajɛ peut-être dɔ ka pneu sɔgɔlen bɛ se ka kɛ programme dɔ b'a bolo a tigi bɛ fɛ ka bɔ joona mais n'a nana sɔrɔ pneu sɔgɔ a bɛ se ka bila retard la donc on veut an b'a lajɛ an bɛ se ka min k'o tigilamɔgɔ ye pour que a kana bila retard la rendez-vous min b'a bolo kama olu ye an ka vérification kunbaw dɔ ye sɔgɔma. Ne tɔgɔ Segu Kulibali numéro 1 ne ye chauffeur Telima de ye moto taxi. Chauffeur Telima ka baara bɛnnen don mɔgɔ ta ani ka kolu livrer yɔrɔw la vraiment ne ma gɛlɛya sɔrɔ baara in kɔnɔ fɔlɔ gɛlɛya min mɔgɔ courage bɔ mɔgɔ la vraiment m'o sɔrɔ a kɔnɔ fɔlɔ parce que depuis baara in daminɛ vraiment n bɛ ka se ka ko caman kɛ n yɛrɛ ye sisan bon n bɛ n ka liberté sɔrɔ n bɛ ko caman n lafiyalen don quoi vraiment ne ni n ka client cɛ vraiment ne yɛrɛ content don ne ka client kolo man ca n bolo quoi vraiment a bɛɛ a ma nɔgɔn bon sa mɔgɔ ni jama cayara mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ k'a la mais faut que e de ka kɛ professionnel ye ka se mɔgɔw minɛ cogo la n'o kɛra aw bɛ sigi la aw bɛ baara la a bɛ nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ mais ni e yɛrɛ y'i la nerveux ou bien kɛlɛ kɛ i ni client bɛ se ka ɲɔgɔn jɛ tuma dɔw la quoi mais client mana kɛ cogo cogo e de kan ka kɛ responsable ye k'a maîtriser k'a k'i sago ye fara ɲɔgɔn an ka baara sariya y'a jira an kana dématique ta parce que an ye mɔgɔ min ye an sirilen don
ni an ye dumatigi ta a sɔrɔ de mɔgɔ 2 de ta chauffeur ani client bon n'a ye dumatigi ta a bɛ n'a fɔ an ye mɔgɔ 3 de ta o ye cɛman ye n ko hali ni teliman yɛrɛ tɛ ne ka baara tɛ séparantura in kɔrɔlen n yɛrɛ ka moto la parce que moto personnel min yɛrɛ bolo n ka baara tɛ séparantura ye parce que n'i ye a ta a bɛ se ka kɛ problème ye wa muso minnu don u bɛ tila k'i nɛgɛ an ka tagali ɲɛfɛ ni problème y'u sɔrɔ a b'a fɔ ko u b'a fɔ k'i n'u bɛnn'a kan bon o cɛman ye o tɛ mun na dɔrɔn i sen bɔ a la siɲɛ kelen a fɔ yɛrɛ k'a fɔ a tɛ denbatigi ta point final an n'olu danfara ye min ye an formena an kalannen don de 1 application fana client sɔrɔ cogo la o b'an n'u cɛ an bɛ se client fana minɛ cogo la ka tɛmɛ u kan an assurélen don ka tɛmɛ u kan bon an ta in t'i n'a fɔ en n'importe quoi n b'a fɔ ma et puis mɔgɔ min yɛrɛ ni mɔgɔ min bɛ kodɔn yɛrɛ k'i bɛ faamuya kɛ i tɛ sɔn ka teliman to yen k'i bɛ taa moto taxi wɛrɛ ta sans grand jamais o tɛ se ka kɛ quoi